ye juma ye novembre kalo tile 28 san 2025 foli bɛ aw ye fɔ sigiyɔrɔ la an minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Kunungo alamisa novembre kalo tile 27 an ka jamana ministre ɲɛsinnen Jako ko ma ni o ye ministre de l'industrie et du commerce Musa Alassane Diallo ale ni an ka jamana taji baarakɛlaw kɔni sigila ka kuma min yɛrɛ kɔni donna u ka ɲɔgɔn ɲɛ ta ko 7 kɛnɛ kan ni a bɛ fɔ ma ko rencontre hebdomadaire min yɛrɛ okumu kɔnɔna la u kɔni ye da don fɛn caman ni o bɛ tali kɛ taji ko bɛ lahalaya min na an bɛ donni min na eko sisan an ka jamana kɔnɔna la tabarikala fɛn min ka dɔn k'a fɔ taji ko pénurie walima a gɛlɛya sɔrɔ cogoya olu la olu kɔni bi dansigi kɛra o la alhamdulillah bɛɛ bɛ se ka taji sɔrɔ station na min ye i ja wa a tɛ kɛ ni arranjo ye tuguni. AEC kunnafoniya olu kɔnɔna la ministre minnu bɛ kunnafoni olu koɲɛw ɲɛnabɔ fo ka taa se seko ni dɔnko olu ma ani ka dɔ senna bɔli o koɲɛw ni o ministre de la communication de la culture des arts et du tourisme Burkina Faso jamana kɔnɔna la ni o ye Pingwande Gilbert Ouedraogo ye ka sanga ni arabado ye novembre kalo tile 26 ale kɔni ye gafeba dɔ sɛbɛn kɔni bolonɔ bila ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye AEC arajo so o sigili min yɛrɛ la AEC arajo so yɛrɛ kɔni sigira ka a tɔgɔ kɔni da ko Dande Liptako min yɛrɛ kɔni mina AEC kunnafoniyaw kɔni cari la jɛ kɛnɛ kan Mali Burkina Faso Niger jamana ministre ɲɛmaw kɔni ministre lajɛ yɛrɛ kɛnɛ kan Mali Burkina Faso Niger ministre tun bɛ a kɛnɛ ka a kɛla baaraba ye an b'a fɔ ala ka AEC radio sinsin. Coupe d'Afrique des Nations CAN 2025 min bɛna kɛ Maroc ko olu fɛ yen ni a bɛna daminɛ décembre kalo tile 21 a bɛ to sen na fo janvier kalo tile 18 ka sanga ni alfitiriw yɛrɛ kɔni ka lisi olu bɔli ye Confédération africaine de football CAF fo yɛrɛ o fɛ a yirala k'a fɔ ko Mali ye albitri 2 kɔni bɛ a la minnu yɛrɛ kɔni bɛna u bolo don ɲɛnata in yɛrɛ baara o la ni o bɛ tali kɛ Bubu Traoré ni bɛɛ ko ale ma peni ni ale ye arbitre central Modibo Samake olu kɔni baara bɛna bolo bɛna don fɛn min Coupe d'Afrique des Nations baara kɔnɔna Marocain olu fɛ yen nɔ. Moptikaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye mois de solidarité ni o ye kalo min ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ o koɲɛw ma ka o kun cɛ fɛn min ye Mopti marabolo kɔnɔna la sibirido novembre kalo tile 20 fɛn min ye o kɛra dɛmɛdoba ye Mopti yɛrɛ gouverneur Mamadou Sidou Jara ale fɛ min na a kɔni ye balofɛn caman kɔni ti maaw ma minnu bɛ dekun kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ malo la sukoro o ni safinɛ carton olu caman na. Novembre kalo tile 23 su ka a dugu jɛ novembre kalo tile 24 na a kɛra ka sanga ni nɛgɛ kaɲɛ 22 wagati olu kɔni ye Segu marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pɛnɛgalakaw olu fɛ yen nɔ Banbagaci wale tigilama walima jatigɛ wale tigilamaw kɔni ye dankari kɛ maa dɔw kɔni ɲɛna ni o ye Segu Togo ye ni chauffeur yɛrɛ kɔni tun don Somatra o yɛrɛ o la fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɛfɔliw la a yirala k'a fɔ fɛn min ye Segu Togo ni ale yɛrɛ kɔni ye Somatra chauffeur ye a kɔni tun bɛ ka na ka bɔ Pelengana de min yɛrɛ la sira ka jabatigɛ wale tigilamaw yɛrɛ kɔni ko a k'a jɔ tuma min na a y'a jɔ u ko a ma ko a k'a ka mobili jeu de lumière ninnu faga chauffeur kɛ a yira u la k'a fɔ ko mobili min don ko chinois mobili de don ko yɛlɛ minnu b'a la ko olu tɛ se ka faga ka sanga ni a ko kumaw fɔli ye maa ninnu kɔni ye ka dɔn k'a fɔ ka réplique kɔni kɛ ni kisɛ kɔni kɛli ye a la ka abonné ani na u ma da u ma u tilala ka segin ka mobili kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ kɔni bolofɛn warimafɛnw ani téléphone bɛɛ lajɛlen kɔni daraki u la ka sɔrɔ ka u kɔ don nin kɛra nin cogoya in de kɔni na min yɛrɛ la Segu Togo ale yɛrɛ suturala Pelengana fɛn min ye a kaburudonba kɔnɔna la ka dugawu don kɛ ala ka hinɛ kɛ Segu Togo la ala ka adayɔrɔ ne ma. Guinée-Bissau ka olu fɛ yen nɔ ka sanga ni fanga dafiri min yɛrɛ kɛla Guinée-Bissau ka olu fɛ yen nɔ dɔgɔkun in kɔnɔna la fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ fintigilakaw kɔni u ka furancɛ fanga jamana ɲɛma o sigi ka sanga ni kunungo alamisa novembre kalo tile 27 ye min yɛrɛ la u ka furancɛ fanga jamana ɲɛma o de kɔni général Hortan Ntam ye min na a bɛna kalo 12 walima san kelen kɛ furancɛ fanga ɲɛmaya la Guinée-Bissau jamana kɔnɔna la. Ka sanga ni Guinée-Bissau fanga dafiri o koɲɛw ye CEDEAO ale kɔni bɔra ka laɲini kɔni kɛ fɛn min Guinée-Bissau jamana kɔni finitigilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnla minnu ye fanga dafiri o kɛ ko a kɔni b'a laɲini kɛ u fɛ joona joona u ka jamana ɲɛma kɔni labila ka bɔ u ka mara kɔnɔna la.
Vatican fɛn min ye Pape Léon 14 kabiri ale kɔni sigila fɛn min ka kɛ papuba o yɛrɛ kɔni ye chrétien dinaw ka ɲɛmaaba o ye a kɔni bɛna a ka senabɔli fɔlɔ kɔni kɛ ka taa jamana kɔkana olu la mina a ka senabɔli fɔlɔ o bɛna taga kɛ Turki ani fɛn min ye Liban jamana kɔnɔna la min yɛrɛ la a yirala ka fɔ ko a ka ni senabɔli kɔni bɛ don o ko mun kɔnɔ o de kɔni ye ka wuli mada kɛ ka taa bɛn ani bolodi ɲɔgɔnma o ma. Amta Chine ka olu feni no Chine jamana capital ni o ye Hong Kong ye fɛn min ye incendie ba dɔ kɔni wulila min kɛra sababu ye ka complexe présidentiel kɔni o caman kɔni touché min yirala ka fɔ maa 75 bɔnyanko de kɔni bɔnɛna u ni na wa kɔfɛ maa 250 de kɔni tunnen don hali sisan nɔ u kɔni bɛ ka ɲɛɲini kɛ ka se ka u ka lahalayaw dɔn. Mali kunnafoni bɔlɔsira lajɛbagaw ni bɛ dansigi kɛ aw ka bi bamanankan kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛliko ɲuman na aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ala k'an ka jamana basigi.